اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيد المحسنين محمد وإمام المتقين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بل ما وأمبو فوكا ولن يمندو أو منون سغل بنا جمانين كونو جمانين كوكا أمبي الله سبحانه وتعالى دلي ala ibisu nogaya anye shinita ala ko nogaya anye anya keni kenaya mi ala ka jidi anya keni limaniya mi ala ka do faraka anya keni ala nyeserenya mi ye ya rabbi ala ka do faraka ala ka ya fama amba yini ala fa anye filimunun ket len kono ala ka ya fa amma nga filula ante nyina kenen kono ka do ka nga taba bela jelinye ala ka hinula ala ka ya fuma almaslamu wanga na yina taba nunun ko mawoma ni hakili torala suntike tola iketola ka do do yere kunye kana yira nyina taboko sabula dondo ni hakili torala nyina teke yere kunko angana nyina uko ankele an fa munun dalembe an ba munun dalembe an dogo munun dalembe an koro munun dalembe an sigi nyogo munun dalembe an furmuso nyuma munun dalembe tienso dondo an yɛrɛ kunna ye wala suntigɛ tola an ka ala deli ala ka hinula ala ka yafuma min bɛ nɔgɔya kɔnɔ ala ka dɔ fara a tigi ta kan min ta gɛlɛyalen don ala ka nɔgɔya. an karamɔgɔ b'a fɔ a ka kuma kɔnɔ tuma caman a seyidi sheikh usman madan haidara a ko furu ninnu an n'u cɛla misaliya la ka a ye komi ni maa min minɛnen don k'a datugu a tigilamɔgɔ jigi bɛɛ ye a somɔgɔ minnu bɛ kɛnɛma olu de bena kana kuma ka intervention kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ min b'a to a bɛ se ka bɔ o la ni i balima walima i fa i ba n'o taara tiɲɛ so a bɛ lahaliya o lahaliya la e yɛrɛ kun t'a dɔn nka i bɛ bisiki kɛ k'a fɔ a bɛ ɲuman na nka waati o waati i ka da la k'a fɔ a mago b'i la a mago b'i ka duwawu la tuma o tuma o la den ɲuman a dɔ de ye den min hakili to b'a fa ka sarakako la den min hakili to bɛ a fa ka duwawuko la an b'a ɲini ala fɛ ala ka an bɛɛ lajɛlen kɛ o den ɲuman dɔw ye. o la an ka kɛnɛ kɔnɔ bilasirali min bɛ yen bi an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. nafa min bɛ a la ka ɲɛsin silamɛdenw ma o de ye alakira yɛrɛ ko sallallahu alaihi wasallam a ko arajawa o ye ala ka kalo ye sungaloma kɔnɔ o ye ale alakira muhamadu ka kalo ye sallallahu alaihi wasallam nka sungalo o ye ale muhamadu mantun ka kalo ye an bɛ min fɔ furumusow ɲɛna ni sunkalo jɔra cɛsiri min b'u la ani jija min b'u la sunkalo kɔnɔna la nafa min bɛ o la n'u b'o dɔn u bɛ dɔ fara a kan alakira yɛrɛ y'a yirana sallallahu alaihi wasallam a ko tasaharu fa inna fi suhuri baraka a ko a ye suguri dun ka d'a kan barika bɛ suguri la furumuso hɔrɔn silamɛ wagati min na ni dugu tilala ni hɔrɔnmuso y'i yɛlɛma a ka dilan kan a bɛ fɛ ka wuli ka suguri labɛn dilan bɛ duwawu k'a ye a b'a fɔ ala ka jɔn ɲuman silamɛ muso ɲuman mumini ɲuman wuli i k'i jɔ i sen fila kan i ka suguri tobi i furucɛ n'i denw ye ani silamɛ ɲumanw ye ne dilan bɛ duwawu k'i ye i bɛ ka yɛlɛma yɛlɛma ne dilan min kan ala ka arijinɛ dilan d'i ma ni furumuso wulila n'a y'a sigi dilan kan tumana min na n'a bɛna samara don a sen na samara bɛ duwawu k'a ye a b'a fɔ ne don i sen na i wulila ni ŋaniya min ye o de ye i b'a fɛ ka i furucɛ ani denbaya ka olu ka suguriko ɲɛnabɔ ala ka arijinɛ samara di i ma wagati min na n'i ye samara don i sen na n'i wulila tumana min na ko
ibina fini ta ka do i kana fini be duwawu k'i ye a b'a fɔ e furumuso ɲuman nin ye e de wulilen ye ibina taa tobili kɛ n y'a ɲini ala fɛ arijinɛ fini ɲuman ala k'a di i ma n'i bɛna bɔ sokɔnɔna la sokɔnɔna fana bɛ duwawu k'i ye a b'a fɔ ala nin hɔrɔnmuso in wulila su in na a bɛna taa suguri tobi k'a di denbaya de ma u ka se ka sun ala ye ani u ka sun u yɛrɛ ye o tuma na n b'a ɲini ala fɛ a filɛ ne so min kɔnɔ ala i ka arijinɛ so di a ma min ka bon ni ne ye siɲɛ 100,000 wagati min na ni hɔrɔnmuso bɔra da fɛ n'a bɛ k'a sen tagama ka bɔ da la ka taa gabugu da la a bɛ k'o tagama min kɛ a paraɲa kelen o paraɲa kelen ala bɛ baraji 100 sɛbɛn a ye ka jurumu 100 yafa a ye fo k'a fɔ k'a nana se gabugu da la n'a nana se gabugu da la n'a ye alimɛti caro ka lɔgɔ da don n'a bɛna tasuma minɛ tuma min na tasuma b'a fɔ ala ni muso in kisi janimɛ tasuma kami ma wagati min na n'a ye daga sigi daga fana bɛ duwawu k'a ye a b'a fɔ ala ni muso in kɔnɔfa diɲɛna a kɔnɔfa lahara ala i kan'u ka du kɔngɔ tuguni hɔrɔnmusow aw de bɛ nin sɔrɔ arijinɛ kɔnɔ aw de bɛ nin sɔrɔ aw de bɛ waso arijinɛ kɔnɔ musow la lahara jɔ don ni nin ye an b'an karamɔgɔ fo k'a waleɲuman dɔn a ka nin bilasiralikan ninnu na ka ala deli yarabi hali sisan ala ka an ɲɛm'u la nin dɔnnikɛla ninnu de bɛ an bolo jigiya la jamana in kɔnɔ su ani tile bɛ wuli ka jɔ la ka ala ka kumaw lase min b'a to diinɛ in bɛ se ka faamuya hadamadenya bɛ se ka ɲɛ cogoya min na ani maanifinya bɛ se ka dilan cogoya min na o la su ni tile u bɛ kɔrɔfɔ mun kɛ a bɛɛ kun ye an ka se k'a dɔn ka fɔ an ye ala ka dafew ye an ka se ka diɲɛso sigi in kɛ lafiya kɔnɔ an ka tila ka ɲuman caman kɛ ka sabula ka an bɛ laban ala bolo o la an bɛ ala deli yarabi u ka bilasiralikan ninnu ala ka an kɛ jɔw ye min b'u mɛn o la fasamantiya minnu fɔra ninnu silamɛmuso bɛɛ kana k'a kanu ale ka ye nin minan kɔnɔ wa silamɛmuso o silamɛmuso ni a y'a kɛ k'a ɲɛ siga foyi t'a la a tigilamɔgɔ bɛ nin minan in kɔnɔ anw ka jamana in ye jamana ye danbe jamana don hɔrɔn jamana don silamɛ jamana don nin bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ jamana in kɔnɔ o la ni ye min ta k'a kɛ k'a ɲɛ i bɛ k'o ye i b'o tɔnɔ sɔrɔ an ba dɔw bɛ yen kabini sunkalo daminɛna u ɲɛ ma tugu an ba dɔw bɛ yen kabini sunkalo daminɛna lafiya t'u ye nka u ka da la k'a fɔ fasamantiya ninnu fɔra dɛ i ye si ɲɛna min kɛ si ɲɛna in a saraba ala a ɲɛ b'a la i ye sɛgɛn min kɛ sɛgɛn in a saraba ala ala ɲɛ b'a la nin kɛnɛ kɔnɔ an bɛ foli kɛ buramuso ɲuman bɛɛ lajɛlen ye an b'a dɔn sunkalo a makɔnɔ n'a sera furu caman bɛ kɛ kɔɲɔmuso kuraw olu bɛ t'u cɛsow la nka a dɔw nin kalo in na u bɛ degun suguya bɛɛ lajɛlen ye ka sabu kɛ dɔw k'olu to faso la u ma degi tobili la k'u to faso la u ma degi baara la nka ala ni sababu ɲuman ani u bɛnna ni buramuso ɲuman minnu ye olu kɛmɛ k'o jigiya faw ye buramuso dɔw bɛ yen nin kalo in mana don olu b'u buramuso cinni kɛrɛfɛ de k'a degi mɔni yɛrɛkɛ la n'a y'a sɔrɔ a tɛ se mɔni yɛrɛkɛ la k'a degi tobili la n'a y'a sɔrɔ a se tɛ tobili la hakili la ni buramuso bɛɛ y'a kɛ ten mun bɛ furu bɛ sa k'a fɔ k'u tɛ se baara la mun furu bɛ sa k'a fɔ k'u tɛ se tobili la mada la n'o bɛ caya dɛ o la buramuso ninnu a y'u minɛ i n'a fɔ aw wolodenw musokɔrɔbaw e yɛrɛ kun b'a dɔn pɛrɛ a tɛ bɛn e ma cogoya si la e woloden k'o ka taa du dɔ kɔnɔna na o ka ye nin lahaliya in na a bɛ ka lagosi fura ka dɛsɛ ka sɔrɔ o la e bɛ jigin jɔn fɔlɔ la i b'a fɔ o tuma musokɔrɔba tɛ o du kɔnɔna in na cɛ ba tɛ yen wa i hakili bɛ jigin o fɔlɔ de la o la n'i y'o dɔn dɛ i yɛrɛ kun min bɛ na i fɛ i hakili to a la i buramuso ni hakili to a la sunkalo olu don tuma a bɛ bɛn ni baara caya tuma de a y'u dɛmɛ nimɔgɔmusoni minnu bɛ du kɔnɔ a y'aw hakili to u la a y'u dɛmɛ baara kɔnɔna na n balimamuso bi e bɛ faso la i kɛmɛ k'a bilen k'a tɛgɛ don dɔ la n de bɛna taa cɛlasigi dɔ la kama tadinu tudan i mana juru min don o de bɛ sara i la dɛ o la an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala ka faamuyaw di sunkalo in a musakaw ala k'a nɔgɔya an b'a dɔn kalo in kɔnɔna na maa dɔw bɛ yen
olu wulle no ka jonu ka nafolo ye ka suntigaw lase fan bɛɛ lajɛlen fɛ misiriw kɔnɔna na u bɛ suntiga lase fantanw ma u bɛ suntiga lase yɔrɔ o yɔrɔ n'a kana ka lase an b'a ɲini ala fɛ u bɛ ka kɛ ni nafolo min ala ka barika don la ka ala deli ala ɲɛsiranya kalo in na ala k'a d'an ma labanko ɲuman ala k'a kan ɲɛ an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli an ka sababu ɲuman n'o ye an karamɔgɔ seyidi shiru usman manan hayidara sija ni kɛnɛya ala k'a d'an ma a bɛ wulikajɔ min na jamana in ye a bɛ wulikajɔ min na silamɛya ye bi an b'a ɲini ala fɛ ala ka jamanadenw kɛ k'a dɔn ala ka silamɛw kɛ k'a dɔn an filɛ ni ale ka hɛrɛ dɔ de kɔnɔna na alhamdulilayi jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan bi i mana taa yɔrɔ yɔrɔ la jabarani sira la a bɛ f'i ye ko sherifila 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 jɔn y'a sababu ɲɛ kelen tɛ o fila tɛ o kelen dɔrɔn de don a seyidi sheikh usman madan hayidara bɛɛ lajɛlen bɛ ale de ka mara kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ka baara kɛ ni ale ka diɲɛ de kɔnɔ cɛsiri bɛ bɛɛ lajɛlen de la ale de kama wa n'ale ka sababu ɲuman de ye hɛrɛ caman caman bɛ ka bɔ ko in kɔnɔna na sabula a ŋaniya ka ɲi a ka fɔta ka ɲi bɛɛ lajɛlen b'a kanu i ka ye ale ka ko dɔ kɔnɔna na o la an bɛ dugawu k'a ye yarabi ala k'a mɛn jamana in kɔnɔna na a bɛ bilasiralikan minnu kɛ ala k'a mɛn ka bilasiralikan ninnu lamɛn ala k'a mɛn k'u faamuya bijahi rasul sallallahu alaihi wa sallam wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu